Ma tila. Dramane Dambélé, bon, tɔn kɔnɔ, ne yɛrɛ ye tɔn président ye. Donc commune 3 lujuratɔw de don. Ka nin don kɛrɛnkɛrɛn, don min ni a bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin lujuratɔw ma, donc u bɛ se k'u ka droit défend cogo min a don kelen kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. An Malien minnu bɛ yan, anw de fana farala ɲɔgɔn kan, donc k'a lajɛ ka a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka tɔn créer ni sisan cɛ, an ka tɔnden minnu dayana. Donc olu, an bɛ se k'a fɔ o ma sa, o bilala an ɲɛ de, an fana b'u kɔ kɛ. O pratiquement an ka hakɛ si ma sɔrɔ, mais n'i y'a jateminɛ papiyew kan, telew la, arajow la, hakɛw sɔrɔlen don, mais ka se hakɛ tigiw ma, o sɔrɔlen tɛ, ka d'a kan jamana nin kɛlen don ka Mali lujuratɔ kɛ feerefɛnw de ye, o kɛlen kɛ jagokun de ye. Donc ni mun yɛlɛla, u b'a kɔsi f'a ka jigin. Donc jamana nin kɔni b'o o cogo la bi. N'o tɛ, an ka hakɛ tɛ yen k'a fɔ ko mun sɔrɔlen don gouvernement kunda, an ka hakɛ tɛ yen mun sɔrɔlen don. Mais en tout cas kɔni, an bɛ hakɛ kɔni ka sɔrɔ ONG de fɛ. Olu ye dunanw de ye minnu sigilen bɛ jamana kɔnɔ yan. An ka hakɛ bɛ ka sɔrɔ olu de fɛ. Hali 3 décembre filɛ nin ye, o tun y'a duguba o, parce que n'an y'a dɔn k'a fɔ 3 décembre don, n'an ka hakɛ ɲinilen don, an bɛna an ka hakɛ ɲini, an bɛna fɔ o bɛɛ kun dugu nana n'an yɛrɛ ka recherche n'an ka fɛnw de. Donc o de y'a to an y'a dɔn k'a fɔ an kan k'an ka hakɛ ɲini bi. Donc toujours an tɛ segin, an tɛ ɲinɛ. An kɔni bɛ mun ɲini u fɛ, u ka lajɛ, u ka sigi o kɔ, u k'a yira k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ ka na an tɔgɔ la, a bɛ ka na anw de kama wa, an de n'a ka kan. Donc u k'a essayer ka a nana minnu kama, olu ka se k'a sɔrɔ. A dira polisi, gendarmerie, garde, tout porteur d'uniforme bɛɛ bɛɛ, kuma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, k'aw fo ka waleɲuman dɔn. Chaka Sidibé, et Bamako polisi directeur régional. Chaque manifestation qu'ils organisent, par exemple les sit-ins, les marches, nous, nous les encadrons pour protéger ceux qui sont dans la masse, n'est-ce pas? Pour qu'ils ne soient pas l'objet d'attaques, par exemple, et des personnes malveillantes, ou même la circulation routière. Déviation des véhicules, par exemple, pour ne pas perturber la marche. Ça aussi, ça fait partie de notre rôle. À chaque fin de meeting ou de sit-in ou de marche, il m'appelle pour me dire qu'il n'y a pas eu d'incident, zéro incident. Les forces de l'ordre ont été parfaites. Et moi aussi, je peux dire alors que ça s'est bien passé. Je suis le chargé de la communication de l'Agence nationale de la sécurité routière. On les forme, les sensibilise sur les règles et les pratiques de la circulation routière. On a formé plus de 250 personnes en situation de handicap à travers tout le monde. Mariam Traoré, an bɛ fɛ ka ko de kɛ, anw bɛ fɛ ka baara de kɛ, anw tɛ giriya fɛ. Mɔgɔ dɔw kɛlen don ka lujuratɔw bila bolo kɔfɛ, lujuratɔw tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Anw bɛ jija de kɛ, anw sirilen tɛ mɔgɔ la, gouvernement tɛ ka anw lajɛ. N'i y'i ba i yɛrɛ la, mɔgɔw b'u ba i la. Anw bannen t'an yɛrɛ la.